Araba joué kalo tile fɔlɔ san ba fila ani mugan wɔɔrɔ mali kɔnɔ mali kɔ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati tɔgɔya la aw minnu sɔgɔlen don an sanga ni wagati ka ka kunnafoni jeliw olu kɔnɔ nin ye an ka bi araba kunnafoni di wato seli aw bisimila mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi wulikajɔ bɔra olu sigira sen ka bɔ an ka jamana minisiri min ni ale ka baara ɲɛsin don siraba koɲɛw olu kɔni ma ni a bɛ wele ko mada danbele madinɛ sisoko ka bɔ ale yɔrɔ min sen fɛ a ko n'i y'a laɲini k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye mobilibaw ye fo ka taa se jagokɛla minnu kɔni bɛ sigi siraw olu sanfɛ ka ma kofɔlen ninnu kɔni lawuli ka bɔ yen yaasa ka dɔbɔ fɛn min kɔni ye anbutiyajiba fo ka taa se siraba kasiraw olu kɔni ma ni a jirala ka fɔ ko ni baara ninnu kɔni ɲɛmaya bɛ mɔgɔ min bolo o de ye cakɛda min kɔni bɛ ni olu ka baara ɲɛsin don siraba lakana ni koɲɛw olu kɔni ma o de hukumu kɔnɔna na an ka jamana minisiri min ni ale kɔni ka baara ɲɛsin don siraba koɲɛw ma ale kɔni ye ni wulikajɔbɔ olu kɔni sigi sen kan yaasa fɛn min kɔni ye siraba lakana ni ko ye olu kɔni bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Ali bi an ka wolomasiri ta bɔ cɛsirindo kosɛbɛ yaasa lakana ko ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na o siratigɛ la an ka wolomasiri ta bɔ fo ka taa se Afrika kɔri mɔgɔw kɔni ma olu ka wulikajɔbɔraw kɔni kɛra sababu ni ka taa bɔ banbagaci wale tigilamaw daga yɔrɔ dɔ kɔni ka min sen fɛ u ye dankarikɛ u bolofɛminɛ caman olu kɔni la ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnyala bolimafɛn sen 12 fo ka taa se u ka taji mara yɔrɔ dɔw olu kɔni ma ale ni u ka subahana mansin caman o de hukumu kɔnɔna na fɛn min kɔni an ka wolomasiri tabaw ye o cɛsirindo kosɛbɛ yaasa lakana ko ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. An bɛ taa Segu marabolo kɔnɔna na Segu kɛnɛyasoba min bɛ ni a bɛ wele ko Ɲanakɔrɔ Fɔnba a jirala k'a fɔ ko nin kɛnɛyaso baarakɛla kofɔlen ninnu kɔni b'a la ka grève boloda ka kɛɲɛ ni juillet kalo tile 6 natɔ ye san 2026 k'a d'a kan fɛn min kɔni ye kɛnɛya baarakɛminɛ caman olu kɔni t'a la ka sɔrɔ ni hôpital-so kofɔlen kɔni na ni o dɔw kɔni bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye oxygène olu ye fo ka taa se u ka kɛnɛya cakɛyɔrɔ minnu kɔni bɛ ni o bɛ tali kɛ laboratoire radiologie fo ka taa se bloc opératoire olu kɔni cakɛyɔrɔ kɔni jɔlen don k'a d'a kan u ka minɛnw olu kɔni tiɲɛna a bɛ san 3 bɔɲɔn ko o kɔni bɔ o de hukumu kɔnɔna na ni maa kofɔlen ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko u kɔni bɛna grève boloda ka bɛn juillet kalo tile 6 natɔ ma san 2026 yaasa fɛn min kɔni ye nin minɛ a kofɔlen ninnu kɔni olu kɔni bɛ se ka sɔrɔ ni ka kɛnɛya ko ale kɔni sabati ka taa fɛ. Mobili minnu bɛ bɔ Kayi k'i kunda Bamakɔ kan yaasa ka ni mobili kofɔlen ninnu kɔni lakana ka bɔ banbagaci wale tigilamaw kɔni ka binkani walew olu tɔɔrɔ ma kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔbɔra olu kɔni bonyana kosɛbɛ juin kalo tile 23 ka taa se juin kalo tile 29 ma san 2026 yaasa fɛn min kɔni ye nin mobili kofɔlen ninnu kɔni ye u bɛ se ka i kunda Bamakɔ ale ni Kayi kɔni cɛ lakanako sabatili ɲuman kɔni na o de hukumu kɔnɔna na yaasa ka ni maa kofɔlen ninnu kɔni ni u bolofɛnw kɔni lakana an ka wolomasiri tabaw kɔni ye ni maa kofɔlen ninnu kɔni sɛnsɛnni ka se an ka faba o kɔnɔna na ni yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni bɛ tali kɛ min na o de ye Kayi Sandare Jema fo ka taa se Jema Bamakɔ ale kɔni ma yaasa ni maa kofɔlen ninnu kɔni ni u bolofɛnminɛw olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na. Ka kɛɲɛ ni samiya donda ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko o kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka na ni fɛn min kɔni ye pali banakisɛ ale kɔni cayali ye o de hukumu kɔnɔna na wulikajɔbaaraw kɔni sigira sen kan ni ka sange tilani olu kɔni kɛ ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko ni baara ninnu kɔni daminɛra kunu tarata juin kalo tile 30 san 2026 fɛn min kɔni ye Yoroso dugu kɔnɔna ye fo ka taa se Ansongo ale ni Bankasi kɔni kɔnɔna ma ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko sange ba caman o de kɔni tilana ni yɔrɔ kofɔlen kɔni na yaasa fɛn min kɔni ye kɛnɛya ko ye ale kɔni bɛ se ka sabati ni samiya donda in kɔni na an ka jamana kɔnɔna na. An
Ameta kenyeba anga finitigila ka munumeni olu ka baranje shirunu nyana minima fen kelelima kabo anga jamana konnana yasa fem koni kenya ko ale koni misira sabati shifina ka olu yoro o de hokumu konnana kuna funo ya jira ka fo ko kenyeba o sesi mugo ka wuli ka joboro olu koni buyana ko sebe juin kalo tile buganduru samba fla ani mugan woroni ka tegada ke fem koni nyana minima fen chama olu koni ka keren ni ala ni odo koni be tali ke fem koni comprimé de tramadol ba duru ani kɛmɛ duuru ni bi naani ani kɔnɔntɔn fo ka taa se fɛn kɔni sachet de kisi ale kɔni kɛmɛ kɔnɔntɔn bi duuru ani seegin olu kɔni ma fo ka taa se fɛn kɔni wari caman ale ni telefɔni o kɔni minɛla ni ma kofɔlen ninnu kɔni na fɛn kɔni maramafɛn caman o kɔni fɛnɛ sɔrɔla ni ma kofɔlen ninnu bolo ni o dɔw kɔni bɛ tali kɛ malifɔ olu kɔni na o de hukumu kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn kɔni ye nin ɲɛnaminimafɛn kɔni sɔrɔla maa minnu kɔni bolo u kɔni bolila yanni o sɛsi mɔgɔw kɔni ka se u ma min senfɛ ɲinini baaraw olu kɔni sigira sen kan yaasa ka tɛgɛda kɛ ni ma kofɔlen ninnu kɔni kan cogo min na kɛnɛya ko ale kɔni bɛ se ka basigi sifinnakaw olu yɔrɔ. A y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Guinée jamana kɔnɔna na ni a jirala k'a fɔ ko fonctionnaire 5000 olu kɔni bilala ka bɔ baara la ni a jirala k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ kun t'a la ka taa baarayɔrɔ la fo ka taa se maa dɔw yɛrɛ kɔni tununa a bɛ wagati jan bɔ ni u kɔni kun tɛ ka ye baarayɔrɔ ale kɔni kɔnɔna na o de hokumu kɔnɔna na jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko fɛn kɔni ye fonctionnaire 5000 ani 125 olu kɔni bilala ka bɔ baara la Guinée jamana kɔnɔna na k'a d'a kan u kɔni kun t'a la k'u ka baaraw olu sariyaw olu labato. An bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ni sanji kasara kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 12 olu bɔnɛ u ni na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mosikoro fo ka taa se Yopugo Kokodi ale ni Abobo kɔni ma sanji kasara kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 12 olu kɔni bɔnɛ u ni na fo ka taa se maaw bolofɛnminɛ caman olu kɔni tiɲɛna ni sanji kasara in kɔni senfɛ o de hokumu kɔnɔna na a laɲininen don maaw bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la ni samiya donda in kɔni na. Niger finitigilakaw ye dankarikɛ jatigɛ wali tigilama mugan bɔɲɔnko olu ka buna hadamadenya la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Niger jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Torodi fɛn kɔni ye jatigɛ wali tigilamaw kɔni ye u y'a laɲini ka bingani wale de kɔni ta ni ka nin yɔrɔ kofɔlen finitigilakaw olu dagayɔrɔ sɛgɛrɛ min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn kɔni ye Niger finitigilakaw ye u ka wulikajɔw baaraw olu bonyana kosɛbɛ ni wale ninnu kɔni senfɛ ni ka dankarikɛ jatigɛ wale tigilama mugan bɔɲɔnko olu kɔni ka buna hadamadenya la fo ka taa se u bolofɛnminɛ caman olu kɔni ma ni a jirala k'a fɔ ko nin ma kofɔlen ninnu kɔni nana fɛn kɔni bolimafɛn sen filaw fo ka taa se mɔbiliw olu de kɔni ma min senfɛ Niger finitigilakaw kɔni ye dankarikɛ u ka buna hadamadenya la fo ka taa se u bolofɛnminɛ caman olu kɔni ma an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn kɔni ye Niger finitigilakaw ye u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakana ko ale ni basigi bɛ se ka sabati u ka jamana kɔnɔna na. Mali ye kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu sɔgɔlen don an n'a sanga ni wagati ni ne bɛ dansigi an ka bi araba kunnafonidilo olu la aw kan bɛn sini kunnafonidi kuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.